Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka aéroport international de Senu Modibo Keyita ale an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi ale tiɲɛnen don ka d'a kan k'a fɔ ko ga minnu b'a kunna k'olu gaw de sɔgɔlen don ani ko jiboli sira minnu bɛ a dala yan fan fɛ olu dayɛlɛlen don o kasa o bɛ ka maaw tɔɔrɔ ka d'a kan k'a fɔ ko ga ninnu sɔgɔli a bɛ ka kɛ sababu ye ji bɛ ka commencer ka don a saliw kɔnɔna na ko bɛ ka kɛ fɛnɛ sababu ye ni ka voyagekɛlaw bali kuma dɔw ka don u ka salle d'embarquement kɔnɔ hakilina jiginna sommet France Prix organisera wagati tɛmɛlen na Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ o hukumu kɔnɔna na u ye miliyari caman labila ni ka aéroport dilan k'a kɛ maaw sago ye nka nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛlen don k'a jira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ ko minɛn minnu sanna ko olu minɛn ninnu olu ma kɛ minɛn qualité maw ye ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ minnu b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Kucalakaw olu bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na ka d'a kan k'a fɔ ko sagasuyɛn de barika bonyalen don yen nɔ nin seli ɲɛkɔrɔla in na ayiwa u y'a jira k'a fɔ ko seli o seli ɲɛkɔrɔla la ko nin kɛwalejugu ninnu ko ninnu de bɛ taga siri olu la yen nɔ ko sagasuyɛn tɛ kɔtigɛ ani binganiw butigitigiw kan ko fɛnɛ tɛ kɔtigɛ yen nɔ an ka finitigi minnu bɛ yen olu an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi olu kɛlen don ka patrouille barika bonya walasa dan bɛ se ka kari nin kɛwale ninnu na cogo min na ani Kucalakaw olu ka se ka lafiya nin seli ɲɛkɔrɔla in na ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la